Ansu nga foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye. Dr Touré don. Bisu in na mina live la ka video direct kɛ ni e. Ko i b'an ka chaîne dɔn cogo min na. Yan an tɛ kuma foyi ka kɛnɛya kɔ. An bɛ kuma banaw kan. N bɛ kuma bana kan, bana taamasiyɛnw, bana kɔlɔlɔw, fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana jugu lase i ma. Ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ dɔnni kɔ. Dɔnni o tɛ sɔrɔ dɔnni tigilamɔgɔw kɔ. Ne tɔgɔ ye Dr Sumani Yaya Touré, komi i b'a dɔn cogo min na, an ka chaîne sanfɛ n bɛ kuma kɛnɛyaw kan. Sibiri o sibiri i n'a fɔ nin don n'a ɲɔgɔnnaw. N bɛ video direct kɛ i b'a fɔ i ɲɛ bɛ n na cogo min na. N bɛ kuma kɛnɛya kan. Ne bɛ jɛn ka ɲɔgɔn kunnafoniya. An bɛ baro kɛ kɛnɛya kan. Walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman sɔrɔ cogo min na. Ka d'a kan kɛnɛya ɲuman o tɛ sɔrɔ ni kɛnɛya tigilamɔgɔw tɛ. N'a y'a sɔrɔ ɲininkali b'i fɛ ni kuma b'i bolo k'a fɔ, i bɛ se ka o ɲininkali kɛ n b'i jaabi fana. Caman y'a ɲini fɛ k'a fɔ n'i ye live daminɛ n ka lien ci u ma walasa u fana bɛ se k'a lajɛ cogo min na, ka d'a kan nafa ka bon u kan kosɛbɛ. N bɛna o kɛ walasa i bɛ se k'a lamɛn n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen i bɛ se ka lien ci o fana ma, o fana bɛ se ka n ka video lajɛ cogo min na. Sɔni an ka don semaine na video minnu kɛra, sɔni an ka don o la, i bɛ jija an bɛ wagati kunkurun kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an ka kunnafoniya ɲuman d'e ma. Ni ɲininkali min b'i fɛ ka se k'o jaabi. Ok. Semaine tɛmɛnen na n ye video dɔw kɛ. N bɛ lien ci dɔw ma minnu bɛ live suit u ko n ka lien ci u ma, n bɛ lien ci olu ma. Voilà. Ok, video minnu kɛra semaine kɔnɔna na caman ɲininkali kɛ, an ye kuma hépatite de kan n'o video fɔlɔ bilala bi. Video tɛmɛnen résumé minnu kɛra an kumara olu de kan. Caman ɲininkali kɛ hépatite ye min ye, n ye o ɲɛfɔ video tɛmɛnen na n'o kɛra hépatite A ani hépatite E kan. Ok. D'accord.
D'accord, lien kan ka ci minnu ma n ye lien ci olu ma u b'a faamuya. Komi n y'a fɔ hépatite ye bana ye bana min n'a bɛ sɔrɔ biyɛndimi fɛ. Foyi tɛ hépatite se adamaden ma. Hépatite a tɔgɔ ye bamanankan na biyɛndimi. Caman b'a wele biyɛndimi bana. Hépatite tɛ sɔrɔ foyi fɛ ni banakisɛ dɔw tɛ n'an b'a f'u ma virus. O virus ninnu hépatite bɛɛ n'a ka virus don. Hépatite bɛɛ ni a ka virus don. O virus in bɛ kɛ sababu ye ka biyɛn funu. N'a ye biyɛn funu a bɛ se ka bana caman k'o bila biyɛn na. Mais sɔnni i k'o bɛɛ dɔn i k'a dɔn k'a fɔ hépatite yɛrɛ hakɛya min bɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ a ka ca. Mais min dɔnnen don kosɛbɛ an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi o ye hépatite A, hépatite B. Musa Jakite. Donc i tulo bɛ n na. Ok Musa, ça va? A bɛ cogo di? Basi kɔni tɛ yen, madame dɔ a bɛ yen et la famille. D'accord. Bon, on met vidéo direct là, hein? Voilà. La famille, j'espère que ça va. Ok, merci Moussa. Adjara intro, Jakite. Merci. Oui. D'accord. Bon, comme on a hépatite K, et voilà, donc a bɛ se ka kɛ ni madame tulo b'a la, a bɛ se ka kunnafoniya caman sɔrɔ a la fana. Ouais, hépatite C, donc hépatite D, hépatite E, hépatite toxique. An fɛ yan nɔ fɛn mɔgɔw bɛ kɛwale caman kɛ minnu bɛ se ka na ni bana ninnu ye. Mais komi n kumara hépatite A ani hépatite E de kan an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ bi. Mais tarata natɔ n bɛna kuma hépatite tɔw kan n'o ye hépatite B, C, D, ani hépatite toxique. Hépatite ye bana a bɛ fagali kɛ kosɛbɛ. A ka mɔgɔ min faga diɲɛ kɔnɔ ne yɛrɛ ye mɔgɔ dama min ye minnu sara hépatite fɛ a ka ca. A ka ca kojugu minnu sara hépatite fɛ. An yɛrɛ fɛ yen dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ la Gabriel Ture yɛrɛ la ni bɛ mɔgɔ banabagatɔ min ye minnu bɛ sa hépatite fɛ a ka ca kojugu. N dɔnbaga caman minnu sara hépatite fɛ k'a sababuya kɛ hépatite ye. A dɔnna ka b'u la wagati kunkurun dɔrɔn i b'a sɔrɔ a nana sababu ye ka k'u sata ye. D'accord Moussa, merci beaucoup. N'a b'i kɛrɛfɛ c'est bien, c'est normal. Il est 21h, c'est bien. Je suis content. Adjara intro Moussa. Voilà, merci. Voilà. Donc, hépatite. A bɛ comme n y'a fɔ cogo min na hépatite a bɛ mɔgɔw minɛ a bɛ mɔgɔw faga wagati bɛɛ mɔgɔw bɛ comportement caman kɛ mɔgɔw bɛ kɛwale caman kɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka juguya min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a bila adamaden wɛrɛ la ani mɔ. OMS ye min yira san o san mɔgɔ miliyɔn 1 ni kɔ a b'o de sɔrɔ c'est 1,4 million par an a bɛ mɔgɔ minnu sɔrɔ san o san. A banakisɛ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu sata ye san o san a bɛ se ka kɛ mɔgɔ minnu sata ye san o san mɔgɔ miliyɔn 1 ani kɔ 1,4 million de personnes hein. Ouais. Maintenant a banakisɛ bɛ ye mɔgɔ minnu na olu de bɛ taga mɔgɔ miliyɔn 6 ka se mɔgɔ miliyɔn 10 ma. Ali Jara la famille. Merci beaucoup. Ok. Merci Ali. D'accord, j'espère que ça va quand même. Ok, bon, live de donc ni question bɛ i bolo ka ɲininkali kɛ problème foyi t'a la. A kɛra hépatite ki a kɛra pali ye a kɛra an ye vidéo fɛn kɛ a kɛra o fɛn ou bien question éducation sanitaire hein. Voilà ni ɲininkali wɛrɛ minnu b'i fɛ k'a fɔ il y a pas de problème.
Voilà, tu peux poser, c'est qu'il y a question posée. Voilà, mi jabi fana. Il n'y a même pas de problème. On veut direct de là, donc il n'y a pas de barrière. Barrière tenir mon chiché, ni mi n'ingali mi ki ama kuma ke, il y a pas de problème. Voilà. Ok, merci Ali et merci Moussa. Voilà, on a fait le bobe, il y a nos fois au besigoro là, animunu werem nous clubena. Voilà, donc, Kadi Traoré, voilà, merci beaucoup. Un message qui m'a envoyé mon téléphone là, ça. Ouais, merci beaucoup. Voilà. Bon, comme il y a un fois, tu communes. Nga hepatite yɛrɛ tamasiyɛnw bɛ a la mɛ sɔnni ka se tamasiyɛnw ma a bɛ sɔrɔ cogo min na video kɔnɔna na n ye caman fɔ a la bamuso bɛ se k'a di den ma o de ka ca kosɛbɛ ka d'a kan mɔgɔw tɛ visiti kɛ a wagati la kɔnɔmaya wagati mɔgɔw tɛ visiti kɛ Jɛnɛba Bagayogo merci beaucoup Jɛnɛba a diyara n ye ok d'accord il y avait Jɛnɛba Bagayogo et merci beaucoup ok Jɛnɛba bon muso ka ko don ni question b'i bolo y a pas de problème hein. Voilà d'accord ok bon merci Jɛnɛba ko c'est oui, effectivement mais si tu as des questions aussi hein. Ni question b'i bolo i b'a fɔ Jɛnɛba hein. Voilà donc a bɛ se ka sɔrɔ muso parce que musow fɛ yen nɔ caman na i b'a sɔrɔ muso caman tɛ sɔn ka peseli k'a cogoya la u tɛ sɔn ni jolitaw dir'u ma u tɛ sɔn ka jolitaw kɛ surtout an fɛ yan nɔ Mali réalité ne bɛ kuma o de kan kosɛbɛ ka d'a kan Mali ye ne ka jamana de ye donc ne ye Malien de ye bon Mali fana ye n ka jamana ye bon a bɛ bɛɛ intéressé dans le monde entier mais je préfère ka an ka base ta Mali kan ka d'a kan o de bɛ se ka Malien caman nafa kosɛbɛ ani farafinna jamanaw fana parce que farafinna réalité ani tubabula réalité kelenw tɛ quoi an ka réalitéw tɛ kelen voilà n'i ko i b'a ɲagami ɲɔgɔn na dɔrɔn i bɛ fili voilà yan nɔ mɔgɔw tɛ sɔn ka peseli kɛ peselikɛla ka dɔgɔ an fɛ yan kosɛbɛ minnu bɛ peseli kɛ fɔ n'u jagoyara ka taa kɛ ou caman yɛrɛ surtout capitale la n'o ye Bamakɔ ye a ka fisa dɔɔni mais burusi kɔnɔnaw la minnu bɛ peseli kɛ a mɔgɔ bɛ compter voilà jiginni bɛ kɛ cogo min na u bɛ kɔnɔ ta cogo min na u bɛ jigin o cogoya la voilà dɔw bɛ kɔnɔ bɛɛ ta ka bɔ taa dɔgɔtɔrɔso hali jiginni u b'a kɛ kungo kɔnɔna la ou so kɔnɔna na ou u yɛrɛ b'u yɛrɛ lajigin ou mɔgɔ wɛrɛ b'u lajigin voilà mais ka taa peseli ni fɛn ka kɔlɔsili kɛ o ye Bamakɔ de yan a ka dɔgɔn village ninnu na kosɛbɛ o fana kɛra village kelen-kelenninw ye banaw don n'a dɔnna joona kɔn bɛ se ka kɛ muso ma ka furakɛli ka furaw k'a la ou ka prévention kɛ ni den fana jigira surtout ni hépatite B hépatite A ni muso jiginna dɔrɔn directement voilà donc depuis salle d'accouchement kɔnɔna na pikiri bɛ kɛ muso la vaccin bɛ yen nɔ voilà vaccin bɛ kɛ muso la komi chaîne don n tɛ fɛ ka traitement fɔ mais n bɛ fɛ min ka mɔgɔw ka min faamuya o ye dɔnni yɔrɔ de ye o de nafa ka bon kosɛbɛ vaccin bɛ kɛ walasa k'a tigi kisi bana jugu ma ok Ali Jara merci Ali ouais ouais Ali merci Ali ko dɔ ye a teri dɔ bɛ yen nɔ ko n'o ye dumuni kɛ a kɔnɔ bɛ funu voilà Ali bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ mun y'a to n'a kɔnɔ bɛ funu Ali m'aw ɲɛf'i ye wa kɔnɔ funu cause ka ca voilà k'a fɔ bana kelen bɛ yen min bɛ se ka fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ko bɛ yen nɔ kɔnɔ funu kama o tɛ yen nɔ mais kɔnɔ funu bɛ se ka sɔrɔ fɛn caman fɛ kɔnɔ funu dɔw yɛrɛ bɛ kɛ fana ka sɔrɔ bana yɛrɛ tɛ fana voilà kɔnɔfunu dɔw bɛ ka sɔrɔ bana foyi tɛ a tigi la voilà o kɔnɔfunu bɛ se ka kɛ dumuni dɔw bɛ n'i y'a dun misaliyala jaralakaw jara minnu tulo b'an na Ali e yɛrɛ jara ye donc bari e yɛrɛ tulo b'an na voilà donc maintenant n'i ye sɔ dun généralement n'i ye sɔ dun caman na i b'a sɔrɔ a tigi kɔnɔ bɛ se ka funu ou basi voilà dumuni wɛrɛw fana b'a kɛ a ka ca minnu bɛ se ka kɔnɔ funu voilà dɔw fana n'u ye dumuni kɛ dɔrɔn u bɛ se ka girin ka t'u da yɔrɔnin bɛɛ la ka sɔrɔ u ma mouvement kɛ ka sɔrɔ u ma b'u ɲɔ la alors que n'i ye dumuni kɛ au moins minimum i kan ka heure 2 de kɛ ka sɔrɔ i ma da dilan sanfɛ voilà heure 2 i kan k'o de kɛ ou bien i ka activité physique dɔ kɛ walasa dumuni yɛlɛmali bɛ teliya cogo min na voilà maintenant dɔw bɛ dumuni kɛ o t'u ni si kɛ u bɛ se ka taa dumuni kɛ dɔrɔn ka sin ka t'u da o yɔrɔnin bɛɛ la o bɛ se ka na ni kɔnɔfunu sababuya ye bana wɛrɛ bɛ se ka kɛ i b'a fɔ furudimi voilà o bɛ se ka kɛ voilà colopathie fonctionnelle voilà donc maintenant furudimi bɛ se ka kɛ fana kɔnɔnabana wɛrɛw fana bɛ se ka kɛ
voilà. Donc ni n'an bɛ se ka min fɔ i terikɛ ye a bɛ se ka a ka hakili to a ka dumuni kɛtaw la o de ka gɛlɛn fɔlɔ a bɛ dumuni min kɛ a ka hakili to la fɔlɔ voilà a ka dumuni kɛta a k'i hakili to la donc n'a ma dabila o bɛɛ n'a n ye minnu fɔ sisan n'a sɔrɔ a tɛ k'olu si kɛ k'olu si tɛ a la o bɛɛ la kɔnɔ bɛ ka funu a bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ka sur'a la u bɛ a lajɛ n'a sɔrɔ kun bɛ ka na ni kɔnɔfunuya ye u ka se ka dɔn n'a sɔrɔ ni bana de don ni min de don. Voilà, j'espère que Ali yenga kuma faamuya non seulement faamuya bɛ se ka fɔ n bɛ explication wɛrɛw d'i ma walasa i b'a faamuya cogo min na. Ok, voilà. Ok. Voilà, donc, oui. Brema Malik Keita. Bonsoir docteur, je voulais savoir les causes des hydrocéphalies. Oui. Hydrocéphalie, bon, mun tɛ hydrocéphalie dɔn, hydrocéphalie i b'a sɔrɔ kunkolo kɔnɔ, i b'a sɔrɔ kunkoloso den bɛ na diɲɛ kɔnɔ, o y'a sɔrɔ ji bɛ kunkolo kɔnɔ. Ouais. Hydrocéphalie, hydro c'est de l'eau, o ye ji de ye, céphalie kunkolo, voilà. O ye explication terre à terre quoi, walasa i b'a faamuya cogo min na. Vraiment. Voilà, donc maintenant, n'o olu kɛra yen nɔ, ni ji kɛra kunkolo ji bɛ den bɛ na o y'a sɔrɔ ji bɛ kunkolo kɔnɔna na bon a caman i b'a sɔrɔ infection de don voilà infection minnu fana don i b'a sɔrɔ bamuso de bɛ kɛ sababu ye n'a bana sugu bɛ denw sɔrɔ o de sɔn n ye minnu fɔ sisan nɔ sɔnni jiginni cɛ i ka taa dɔgɔtɔrɔso la i ka lajɛ ka prévention kɛ ka peseliw kɛ ka kɔlɔsiliw kɛ walasa i kana den banabagatɔ wolo walasa i kana den wolo bana bɛ den min na walasa i kana den wolo bana bɛ den min na walasa i ka kisi o ma f'i ka peseliw kɛ i ka lajɛliw k'a ɲɛma o bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to ni bana sugu t'i sɔrɔ n'o ye infection ye minnu bɛ se ka na sababu ye ka na ni hydrocéphalie ye hydrocéphalie comme généralement a bɛ sɔrɔ infection de fɛ ni bamuso bɛ se ka kɛ sababu ye ka se den ma voilà j'espère que i y'a faamuya Maliki voilà donc n'i ma faamuya tu me dis aussi i m'a expliqué halisa ouais les signes Jɛnɛba Bagayoko les signes les signes d'hépatique hein voilà. Bon, comme il a fait cogo min na vidéo kɔnɔna na n bɛ se k'a fɔ sisan tuguni voilà hépatite signe ka ca voilà signe caman de b'a la mais signe ka surun ɲɔgɔn na voilà hépatite A hépatite B hépatite C hépatite 2 hépatite E hépatite toxique signe dɔ b'u la signe commun b'u la minnu bɛ sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen na voilà maintenant signe minnu bɛ hépatite la a dɔ bɛ se ka hépatite ka surun i b'a fɔ mura quoi n'i y'a b'i la i b'a jate souvent mɔgɔ caman yɛrɛ b'a jate mura de k'a fɔ i b'a fɔ mura de bɛ ale la voilà caman b'a jate i b'a fɔ mura de b'ale la k'a sɔrɔ mura tɛ k'a sɔrɔ bana yɛrɛ de don voilà k'a sɔrɔ bana yɛrɛ de don voilà ok sɔnni ka o kuma tɔ laban et Ali ok merci j'ai donné votre contact à mon ami y a pas de problème i bɛ se ka numéro d'a ma voilà donc Gabriel Touré ka d'a ye ou bien dɔgɔtɔrɔso min ka d'a ye ou dɔgɔtɔrɔso min ka sur'a la problème foyi t'a la a bɛ se ka lajɛli kɛ